Ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn bi ye tarata ye janvier kalo tile 24 san 2023 ni ye an ka donkibaru waati selen bi donkibaru kɔnɔna la jamana ɲɛma colonel Asimi Goita ale laseli kɛ ka bɛn ni Mali finitigilakaw olu ka san 62nan o ɲɛɲɛri kɔnɔna la min bɛ tali kɛ Mali finitigilakaw olu ka kɛlɛkɛminɛ minnu ni olu nana ni waati laban ninnu na. O bɔlen kɔfɛ min bɛ tali kɛ minisiri min ka baara bɛnnen bɛ fanga cɛbɔli ma ni o ye colonel Abdoulaye Maïga ale kɔni ye laseli kɛ ka bɛn ni kalafili baaraw ye k'a fɔ waati kofɔlen min kun dira o kɔni o tɛna tiɲɛ. Ka b'o la an ka jamana kɔnɔ diɲɛ keleyatɔnba ale ka bolofara min bɛ yan nɔ n'o o ye MINUSMA ye olu kɔni kan ka taa sɛbɛn ka to o yira min ye diɲɛ keleyatɔnba yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ ayiwa min bɛ tali kɛ u bɛna to yan u tɛna to yan walima u ka taabolo kura ayiwa ka se ka ɲɛfɔli ko olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na. Ka fara o kan an bɛ taa an ka jamana kɔ kan farafinna falajɛla n'an ye kibaruya min sɔrɔ an bɛ sɔrɔ ka don n'olu ye an ka walawalali kɔnɔna la. I n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na jamana ɲɛma colonel Asimi Goita ka bɛn ni a ka laseli min kɛra ka bɛn ni 20 janvier n'o ye Mali finitigilakaw olu ka san 62 o ɲɛnajɛ ɲɛɲɛri kɔnɔna la a b'a jira k'a fɔ ni san 2 laban ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Mali finitigilakaw olu ye kɛlɛkɛminɛ min yɛrɛ kɔni sɔrɔ a bɛ san 10 yɛrɛ kɔni tɛmɛlen walima ka caman da o kan wa u ma deli ka o kɛlɛkɛminɛ yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si yɛrɛ kɔni sɔrɔ. I b'a ye k'a fɔ jamana ɲɛma a kɔni ye laseli kɛ k'i ɲɛsin malidenw yɛrɛ kɔni ma wa a yɛrɛ nisɔndiyalenba sigilen ayiwa o yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min bɛ tali kɛ ka bɛn ni Mali finitigilakaw olu ka san 62 o ɲɛɲɛri yɛrɛ kɔni kɔnɔna la wa a kɔni ye min ye baara minnu bɛ sen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali finitigilakaw olu ka wulikajɔ min yɛrɛ kɔni bɛ sen na yaasa o bɛ se ka dafa cogoya min na wa kɔni ye a laɲini min ye kɛlɛkɛminɛ caman ye yaasa o ka se ka di finitigilakaw ma olu ka baara o bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min na a jira k'a fɔ ni ciba b'olu la o de ye dɔ ye ka se ka Mali finitigilakaw ka kɛlɛkɛminɛ ɲini ka d'olu ma yaasa malidenw o n'u bolofɛnw olu bɛ se ka lakana cogoya min na. Ka b'o la an bɛ taa min ye minisiriso min ka baara bɛnnen bɛ fanga yɛrɛ kɔni cɛbɔli ma ani kalafiliw baara bɛɛ lajɛlen na bɛnni ma n'o ye colonel Abdoulaye Maïga ale kɔni ye laseli kɛ a ka laseli yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ kalafili min ni a waati min kɔni dira cɛmancɛla fanga yɛrɛ kɔni ma kalafili ninnu kɔni a tɛna bɔ a dogo kɔrɔ ayiwa baara minnu ni olu yɛrɛ kɔni kan ka kɛ daminɛ ninnu na fɔlɔ ni o bɛ tali kɛ ji mɔgɔw olu ka baara la n'o ye ka se ka bureau ka sigi Mali fanga cɛmancɛ Mali dugu bɛɛ lajɛlen kelen-kelen na la o baara min yɛrɛ kɔni bɛ sen na an bɛ waati min na u sigilen bɛ ka wasabulon yɛrɛ kɔni kɔnɔ olu kan ka baara min kɛ n'a bɛ fɔ min ma ko découpage territorial n'o ye ka se ka dancɛ bɔ an ka dugu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ o baara ninnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛɛ kɛra kaban olu bɛ sɔrɔ ka fɛɛrɛ minnu tigɛ yaasa bureau ninnu bɛ se ka sigi cogoya min na cakɛdaw olu bɛ se ka sigi cogoya min na yaasa ka se ka kalafili baara ninnu k'a to yɔrɔ kɔni bɛɛ lajɛlen labɛn nka o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ laseli min ni o bɛ d'a kan o kɛra Mustafa Sise ni ale yɛrɛ ye maître ye wa ale de ji yɛrɛ kɔni maa ɲɛma a jira k'a fɔ baara minnu bɛ sen na n'o ye ka se ka kalafili sɛbɛnw olu bɛɛ lajɛlen kɔni labɛnni a ye laseli kɛ laseli min b'a jira k'a fɔ olu kɔni namara foyi t'o la o baara ninnu olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra o bɛ sen na tuguni fɛnɛ. Ka bɔ yen an bɛ taa min ye diɲɛ keleyatɔnba olu ka bolofara min bɛ an fɛ yan nɔ ni o ye MINUSMA ye olu yɛrɛ kɔni kan ka taa sɛbɛn da n'o ye diɲɛ keleyatɔnba yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ don n'a nataw la New York jamana yɛrɛ kɔni kan a bɛ tali kɛ jumɛn na min ye u ka finitigilaka minnu bɛ yan nɔ n'o olu ye bɛn ni basigi finitigilakaw ye u ka toli Mali kɔnɔ yan nɔ ani ni y'a sɔrɔ sigicogo kura o yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ yaasa o fɛɛrɛw kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tigɛ cogoya min na nka kunnafoniw fɛnɛ b'a jira k'a fɔ min ye diɲɛ keleyatɔnba yɛrɛ kɔni ye wa ale kɔni bɛna hakilinaw ta nka min ye u ka taali ka bɔ Mali yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔnɔna la ko hakilina o ma bila kɛrɛfɛ. An bɛ taa Burkina jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ banbaci maa 10 fo ka dɔ da o kan o ɲɔgɔnna si kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ni olu sɔrɔla Kosi fo ka taa se Segenina mara yɛrɛ kɔni na wa banbaciw olu kɔni dankari kɛra olu la Burkina finitigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ min ye u bolofɛn caman n'o ye kɛlɛkɛminɛnw ye olu caman yɛrɛ kɔni tun b'u bolo minnu ni o fɛnɛ sera ka minɛ o la nka i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na Burkina ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni ka laseli la o b'a jira k'a fɔ bi k'a daminɛ kunun na
donna kana bila bila wa ibaye ka fo yelemaba o de kɔni donna Banbacu olu ka wuli ka jɔ la Burkina jamana kan ka bɛnna ye u ka finitigilakaw olu ka cɛsiri n'u ka baara ɲuman o hukumu kelen yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'a bɛ tali kɛ basigi la nka nin ye basigibaliya min n'a bɛ tali kɛ wa baloko dɛsɛ yɛrɛ kɔni na jɛkulu min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ n'o bɛ diɲɛ kelenya tɔma yɛrɛ kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko programme alimentaire de l'ONU olu kɔni ye a ɲini Burkina jamana yɛrɛ kɔni fɛ miliyari 12 walima miliyari 15 ka se ka o do olu ma yasa olu bɛ se ka balo min b'olu bolo k'o cɛ cogoya min na ka taa n'o olu ye ayiwa datugunen bɛ Burkina den minnu yɛrɛ kɔni ɲɛ Banbacu yɛrɛ kɔni fɛ n'o olu tɛ ka se ka balo sɔrɔ ale ni ayiwa fɛn wɛrɛw yasa olu bɛ se ka o minɛnw ani balo ko olu lase olu yɛrɛ kɔni ma cogoya min na wa nin kwale min yɛrɛ kɔni kɛra a kɛra u ka minisiri min bɛ na ni ale tɔgɔ selon ni minisiri min bɛ n'ale tɔgɔ Some Diallo wa ni ale yɛrɛ kɔni ye minisiri min ka wuli ka jɔ yɛrɛ kɔni bɛnnen bɛ ka se ka dɛmɛ ta ka se minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ mago yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka ni kuma yɛrɛ kɔni a ye Burkina jamana ɲɛmaaw ale olu yɛrɛ kɔni dabali ban. An bɛ taa nazarala kɛrɛnkɛrɛnnenya la Irisi jamana ale ni farafina jamana wɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ Irisi jamana u ka minisiri min n'ale Sergei Lavrov ye ale ka taama yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ale ka wulikajɔ bɛnnen b'u ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɔ yɛrɛ kɔni ɲɛnabɔli ma a bɛ laseli kɛ laseli min n'a b'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ k'a jateminɛ don n'a nataw la ayiwa sanni ni feere o min bɛ kɛ ni dolari ale ni euro ye ayiwa olu ka se ka bɔ a la ani u tɛ farafina jamana caman olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka se ka bɔ o la cogoya min na nin kɛra jaabi ye jaabi min ni a dira nazara jamana ma bari ka da kan u ye gɛlɛya min ta ka se ka Irisi jamana yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ o kama Irisi fɛnɛ ale y'a teri jamanaw wele dɔ ye Hindu jamana ye fo ka taa se Chinois jamana yɛrɛ kɔni ma u ka se ka u ka sanni ni feere ka se ka o fanga bonya u yɛrɛ kɔni ka wari yɛrɛ kɔni na nka ka bɔ yen Irisi jamana kɔni ɲɛsin farafina jamana wɛrɛ kɔni ma ayiwa k'a fɔ o jamana ninnu yɛrɛ kɔni ɲɛna ayiwa yasa u ka se ka u yɛrɛ ka wari don da la sanni ni feere u ka sɔn k'a kɛ u yɛrɛ kɔni ka wari la ayiwa ko don n'a nataw la u bɛna ɲini u sigiɲɔgɔn jamanaw fɛ ani u teri jamanaw fɛ ayiwa bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka se ka bɔ euro ani dollar la ni sanni ninnu yɛrɛ kɔni bɛ tali kɔfɛ a y'a jira k'a fɔ tuguni Irisi jamana ale ni farafina jamana olu bɛna sigi belebele kɛ tuguni n'a bɛ fɔ min ma ko Some Iris Afrique nin bɛna kɛ a tako filanan ye ayiwa o yɛrɛ kɔni senfɛ u bɛna baarabaw kɛ baara minnu bɛ se ka to ayiwa jamana minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ ɲɔgɔn fɛ olu ka nafolo olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka don dala cogoya min na yasa nanzaraw ye gɛlɛya min fɛnɛ ta ka se ka Irisi jamana yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ n'o o ye sanction ye o fɛnɛ o ka se ka o kana se ka gɛlɛya ye ka se Irisi jamana ale ni a jɛɲɔgɔn jamana ninnu a kelen-kelenna yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ to halisa Irisi jamana kan u ye jɛkulu min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ min ma ko groupe Wagner ni olu yɛrɛ kɔni bɛ kɛlɛ kɛ tɔnɔ la Ameriki jamana olu yɛrɛ kɔni ye a bɛ fɔ min ma ko sanction ni o ye ɲangili ye ka se ka o ta ka groupe Wagner yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ Irisi olu ka fangaso a ka kumalasira min yɛrɛ kɔni bɛ Dimitri Peskov ale y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na o ɲangili min taara ka groupe Wagner ka se ka o yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ bi ale yɛrɛ kɔni ɲɛ t'a la a bɛna kɛ gɛlɛya kelen min ye ka ɲɛsin o groupe Wagner yɛrɛ kɔni ma o ka bɔ a la ale ɲɛ tɛ a yɔrɔ la a bɛna kɛ gɛlɛya min yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ka ɲɛsin olu ka jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma ni ne fɛnɛ bɛ dansigi an ka bi don kibaruw la tugunɲɔgɔn komi n'a b'o kɛra ni anw ye ka se ka olu yɛrɛ kɔni caya ja ninnu k'olu cari diɲɛma bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ